entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Ani sonjale de be kunnafoni ni ka o lase aw ma sanga anaga wagati an ka bololo sira kelen na bɛɛ lajɛlen kan ka waladonya ka fɔ ko bi ye mɛ kalo tile 29 ye san 2028 aw minnu b'an filɛ sanga anaga wagati an ka bololo sira kelen na bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye kunu mɛ kalo tile 28 san 2024 fɛn min ye centrale solaire belebele a ye o kolomokari safokaw olu fɛ yen nɔ min ni ani chinois kɔni ka bolode ɲɔgɔnmaya baaraw ye o ye nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye ale ɲɛna ka taga se ministre min bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinen bɛ courant ni jiko koɲɛw olu ma o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ka taa se gouvernement maatɔ olu ma fɛn min ye chinois ka lasigidenw bɛ an ka jamana kɔnɔ o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ale ni lasigiden caman ni baara in bɛɛ kɛra olu ɲɛna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara in yɛrɛ kɔni nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye fɔlɔ kɔni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma a ye o kolomokari fɛn min ye sanakɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ ne o kilowati bɛ t'i jɔ fo 200 la safokaw ta kilowati ye 100 o bɔɲɔngo ye aw ni ne an ka jɛ ka an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka kɔrɔfɔw lamɛn n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye. N bɛ foli bila fɔlɔ safona lamini na ali Mali jamanaden bɛɛ la an ye baara mun daminɛ an y'a kunfɔlɔ daminɛ Sanakɔrɔba bi an bɛ safo yan o hukumu kelen la n'o ye ka jamanadenw ka lafiya an'u ka laɲini sabati kuranko gɛlɛya la bɛɛ b'a dɔn sisan kuran a tɛ taa gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi bi in na a ye maliyɛn bɛɛ degun n'i ko fana kuran i ko yiriwali i ko kɛnɛya i ko lakana o hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ min b'a to o laɲiniw bɛ sabati cogo min na maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ don nataw la kalo nataw la kuranko hukumu kɔnɔna la o de y'a to jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sabati jamana fɛn fɛn bolo an bɛ taa ɲini olu bolo ani yirisukun dɔ bi ani chinois don nataw fana la yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ na ni baara kelen ninnu o bɛna taa kɛ min b'a to hali bi jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ an bɛ foli bila an terilakaw chinois la n'olu ka jɛɲɔgɔnya de y'a to an se ka nin baara in kɛ bi an n'u ka hakilina bɛɛ kelen jamana maracogo la mun ye an ka yɛrɛma wɛrɛ yan bɛɛ ko bato mun ye an ka jamanadenw ka sɔrɔ fɛn o bɛɛ ka sabati ani kana da don jamanaw ka dugu kɔnɔ kumaw la hali bi an bɛ foli bila jamanadenw na olu minnu ka wulikajɔ y'a to gouvernement se ka nin baara in bɛɛ kɛ bi. An bɛ to an ka
camancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna la ali sisan nɔ kabi a sigi kuma fanga la a y'a yira k'a fɔ ko a ka sara fan dɔ kɔni a b'o o di dɛsɛbagatɔ olu ma min ka tila ka jibɔndo ka o di jiko dɛsɛ bɛ maa minnu na o de siratigɛ la sa a ye jibɔndo ni ka o di an ka faaba kɔnɔmɔgɔw dɔw olu ma kɛrɛnkɛrɛn sa sigida fɔlɔ ka taga se sigida wɔɔrɔnan ma olu ma ni o ye jelibugu dumanzana ye nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra kunun mɛ kalo tile 28 san 2024 a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen o fɛ ni o ye a gibɔ danbele ye yirimajɔ ale ni kuluba muso u ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ale ma ka sababuya kɛ a ye jibɔdo min ni k'a di u ma o kɔni kɛra nisɔndiyaba ye u ma an ka fintigilakaw caman de kɔni ye u kunda cheminot olu ka logement kan minnu ye terrainbolilaw ka so min kɔni filɛ ni Grand Hôtel ale yɔrɔ la maa minnu bɛ yen nɔ ka olu kɔni labɔ maa ninnu kɔni o mɛnna kɔnɔ a dɔw yɛrɛ b'a kɔnɔna la u ka baara yɛrɛ kɔni o banna a yirala k'a fɔ kabi san 2022 ko fɛn min ye Safar Mali SA ma ye ni o ye Société Patrimoine Ferroviaire du Mali ye olu kɔni sɛbɛnfura di u ma k'u ka bɔ yɔrɔ ninnu kɔnɔna la teliya o la a maa dɔw yɛrɛ kɔni u ye ni maa ninnu kɔni ni ka u wele kiriso la ka sababuya kɛ u ye wagati min k'a kɔnɔna la k'u kɔni tɛ se ka bɔ faso ka so o kɔnɔna la kiri yɛrɛ kɔni o dagoyara u la kiri tigilamaw olu fɛ karido u y'a f'u ɲɛna ko yanni kari su nɛgɛ kaɲa fu cɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ so ninnu olu kɔnɔna la Boubacar Karamɔgɔ Traoré ni ale ye M5 RFP vice président par intermi ye kunun mɛ kalo tile 28 san 2024 a kɔni bilala ka taa kasobonba o kɔnɔna la kiiritigilamaw olu fɛ ni o ye anti cybercriminalité a ka minɛli kɔni wele sera a ma mɛ kalo tile 27 tɛmɛnen k'a to a ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la caman y'a yira k'a fɔ ko Boubacar Karamɔgɔ Traoré kɔni ale kɔni ɲangini min kɔni bɛ ka d'a kan ko ɲangini tɛ dɔwɛrɛ dɛ a ye kumakan fɔ kumakan min kɔni ni ta jamana kɔni o juguya la ka tila tuguni ka kumajugu kɔni ka o fɔ kiiritigilama olu ma min yɛrɛ kɔni n'a y'a laɲini ka jamana yɛrɛ kɔni ka ale bɔ a sen kelen o kan o bɛɛ lajɛlen na fana ka a ye bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ memorandum na ni a yɛrɛ kɔni ka bolonɔ de bɛ a sɛbɛnfura o sanfɛ mais ni a kɔni bɛ ka kuma caman ni ka o fɔ camancɛ fanga jamana marabagaw olu ma an bɛ ka don samiya la ni wagati na lakanabaliya kɔni o bɛ ka sinsin an ka jamana camanya fanfɛla o la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa jalasagukaw olu fɛ yen nɔ min o bɛ Bajangara mara o la an ka camancɛya fanfɛla o la dɔgɔkun tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko maa 20 bɔɲɔgɔnko olu kɔni fagara ka u to u ka foro o kɔnɔna la o de siratigɛ la sa fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni jɔrɔlen don u ka ɲinan sɛnɛ o la a yirala k'a fɔ ko an ka fintigilakaw bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ka se k'u ka ɲinan sɛnɛ ni ka o kɛ damu la cogoya min na Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛma ale ni a ka maaw u kɔni farala ɲɔgɔn kan mɛ kalo tile 27 san 2024 ni ka u kunda dire kan u taa kun kɛra fɛn min sa o de ye ka taga tasi bila kɛ ni ka ɲɛsin sifinaka 9 minnu ni olu fagara banbagaciwale tigilamaw olu fɛ ka sɔrɔ u bɛ ka taa ba polisilakaw olu ka ɲɔgɔndan sira o fɛ mɛ kalo tile 19 san 2024 a kɛra gundam ni dire ni ɲɔgɔn cɛ Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛma a ye balofɛn bɔrɔ 18 ni ka o di denbaya ninnu ma ka taga se musaka fana ma a ye o d'u ma a tilala k'a laɲini fɛ ka fɔ k'u ka maa minnu kɔni tanyana u ka olu nɔ labila ni maa kelen kelen yanni lɛrɛ 48 cɛ taa kɔkan kibaru la Gabon camancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye Birisa Woliter Olingi Ngema ye ale kɔni bɔra Libreville ni ka i kunda Faransi jamana o kɔnɔna la kunun mɛ kalo tile 28 san 2024 ani Faransi jamana ɲɛma kɔni bɛna taa sigi ka kuma u ka jamana ale taabolo o kan min ni a bɛna tile 5 kɔni ka o de kɛ nɔ fo kari nata nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kuma bɛna boli politiki ko kumaw ka taga se sɔrɔ siraw olu ma ale ni a ɲɔgɔnnaw walasa k'u ka bolo di ɲɔgɔn tɔ ni ka o sinsin kunun
mɛ kalo tile 28 san 2024 bɛnɛnkaw ka tungarange minnu kɔni n'u olu bɔra Tunisie u bisimilala u ka jamana o kɔnɔna la u kɔni nana u yɛrɛ ka sababuya kɛ tunga gɛlɛya o ye a ma bɛ t'i jɔ maa 173 u yɛrɛ nana ala ni OIM ka bolodi ɲɔgɔnma ani Union Européenne ma u kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabi olu kɔni bɔra ka taa tunga fɛ u ma se ka se u seyɔrɔ la u danna sira kɔni fɛ maa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko san 11 olu kɔni bɛ gɛlɛya o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabaran lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni dama de bi ni k'a da kelenkɛla bɛɛ lajɛlen kulo kan ala k'an ka jamana ala k'a basigi halisa jamana ye ala k'a ta fanga di jamana marabagaw olu ma jamana ye ala k'a kanu dɔn anw minnu ye jamana kɔnɔdenw ye ala k'a kanu dɔn anw yɛrɛ la lakana bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ ala de b'a yɔrɔ dɔn ala k'a sinsin an ka jamana ale kɔnɔna la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.